Ta Buye kanubaw wele n bɛ foli bila diyaɲamɔgɔw ma a ye lamɛn n bɛ foli bila jɔnni kelen ma tɔntɔn Busuru Sebara Zigiri Jalo ka foli bɛ An karamɔgɔ Lasana Wage denw n'a mɔdenw, n b'aw fo k'aw barikada Barawuli dugukolo sanfɛ, k'a yɛrɛ mɔdenmuso fo k'a barikada, n'o ye Asan ye k'a Dukure. Jalo ka foli bɛ Lala den, n bɛ dugawu k'i ye ka dugawu ɲini i bolo. Bafunɛ mɔdenkɛ karamɔgɔ kalansen bara Zigiri Jalo ka foli b'i ye barika jigiya ɲuman caman na Bakari Tarawele Jijɛninkaw ka morikɛ Zigiri Jalo ka foli b'i ye sa ka barika kalan. Abubakari Jara, Algérie kalandenw ni kanubaw fo n ye, i ka musokɔrɔba fo n ye denbaya la, ka cɛkɔrɔba fo n ye denbaya la. Ala nana ni ɲuman ye ka bɔ Algérie, Ala ka segin ni ɲuman ye i sigiyɔrɔ la ya Rabi ni shana barika ye. Bɛnka Sangare ni ce. Sedu ye daluwa sigira ne sewara. Ni mɔgɔ bɛ zikiri kura kura la shana Hamala ka kalandenya sira kan, i sɔgɔlen ka to arajo bɛɛjɛ la. Ala barika Alassane Jara, n b'i fo k'i barika da Bamaɲare dugukolo sanfɛ, ka kabala kalandenw ni kanubaw f'i tɔgɔ la. Amidu Sagara, Bobo kalandenw ni kanubaw fo n ye, kan Amadu Mayiga fo n ye Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ, k'aw ni ce. Ne kalandenw ni ladiyala o kɛra hama fɛ olu dun kɛra sɛkɛnɛ fɛ o kɛra Amadu Mayiga, n'i kɛra Shana Hamala ka kalanden ye, i ka tugu Buye la. Sedu Dunbiya, Bugunikaw fɛ, n'i ma tugu Buye la, i ka kalandenya kɛra tɔ k'a jɛ ye. Y'a sɔrɔ sɛkɛnɛ ko la a ka sɛkɛnɛ ko tɛ kelen ye. Buye Terera, n'i ma kɛ Buye fɛ, foyi t'i bolo dugukolo sanfɛ fo n'a kɛra fu ye. Bɛnka Sangare bɛ fu dɔn wa? Tubabu b'a fɔ ma ko zéro, o tɛ fu ye koyi, ayi, o ye falaki de ye. A majigi bɛ la, a yɛrɛ dɔn bɛ la, a sabali bɛ la. Sabu n'i ye zéro sɛbɛn, n'i ye fɛn wɛrɛ sɛbɛn ka tugu a la dɔrɔn, a tɛ foyi ɲɛ tuguni. I bɛ fɛn dɔ de sɛbɛn ka sɔrɔ ka zéro tugu ka fara a la. Sera safiya la, olu bɛɛ bɛ dɔn Banalakaw de Baseru dɛ. Zéro bɛ fara fɛn kan, a bɛ kɛ fɛn dɔ ye, Bɛnka Sangare, nka foyi tɛ fara zéro kan k'a bɛ kɛ fɛn dɔ ye. O bɛ kɛ wa? Ne kalandenw mana se Ivoire kɔnɔ dɛ. Buye Terera, bariki ye. Olu mana taa Ivoire kɔnɔ dɛ, olu ti segin ka bɔ Ivoire dɛ. U bɛ taa foli di jɔnni ma ko Kanelakaw de ma. Umaru Sidibe ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn fɔ Bamakɔ kalandenw ye ko a barika kanu ye. Karama dɛ, olu bɛɛ bolo Tuma ni yafa a kɛra fama ye dɛ, nka a ma kɛ ni ɲinɛ. Ala k'an ni kɛ ana sago ye. Wuli dɛ, Ala ka hinɛ i daga wuli la Hasana ni Hayidara la Buyega Hasana ni Hasana ni a ka ɲɛnamaya kɛ taara dali wasigi la o ma tigɛ e la don kelen o ma tigɛ e la don kelen a ma jigin i la don kelen a ka kanu ma k'i la i ni mɔgɔ cɛ dali wasigi la. E dun ye Ala dɔn ko sabali dun b'i la a fonisiya dun bɛ nin de la Ala dɔn ɲuman ye i ye hɔrɔn ye. Ne taara bɔ Basiru ye dali wasigi la ne sewara. Ko kalabaw de b'i fo. Bakulenkaw b'a kɛ fo k'u ka misiri dɛmɛna. Bakulenkaw bɛ fo ko kalanso dɛmɛna. Ko dɔw mana wari sɔrɔ k'i ɲinɛ faso kɔ. Senu ma ɲinɛ faso kɔ. I y'i janto faso la, i ye faso dun ladiya. I ma ɲinɛ i balimaw kɔ, o balimaw ko i k'i fo. U ka balimaya juru t'e la, ko Kadijatu Kanɛ. Ne ka taa dali wa ko sababu bɔra n ka Kadijatu la. I filani teri, i filani ɲɔgɔn Kadija la. Kadija ye ne kanu dɛ, ni wari mugu b'a bolo, a b'o di Alasani ma. Ni fɛn mugu b'a fɛ, a b'o di Alasani ma. Ala ka n ka fitiri wale ye, ne ka ba Kadija. Barika tigi de bi wele. I furumuso ye ladiya, Bajalo sila ye ladiya. Ee, Ture muso ye Karamɔgɔba ladiya. Seyidu ye daliwa sigira ne sewara. Ye ladiya, i woloden bakɔrɔbaw ye ladiya, Basaru Kanɛ ye ladiya, Kalilu ye ladiya, i kanubaw bɛɛ ye ne fariga, i kanubaw bɛɛ ye laja. Foli bɛ di diyaɲɛbaw ma, ma ɲinɛ jɔn ni kɔ. Foli bɛ di Ne baba ma. karamɔgɔ Umaru ye Sikaso sigira ne sewara. Kɔrɔ ye, Jara. Ba kɛra baara ɲɔgɔn ɲuman ye, Sakɔ kɛra baara ɲɔgɔn ye, o kɛra ka jɛ ɲɔgɔn ɲuman ye. Foli bɛ di numukɛ ma, ne ka Aliyu Fanɛ ma. Foli bɛ di Aliyu ma, i ka funukɛ ma. Ne kanubaw ni lamɛnbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, foli bara kura kuranin filɛ ka bɔ Alasani yɔrɔ k'a jɛra. Zumana kɔ, Sirifi Zumana Hayidara. Minatu si Faransi kalandenw ni kanubaw fo n ye, a barika baden ɲumanw ye. Barika tigi dɔw bɛ barika da. Ka ne badenkɛ fo ani kanubaga ni dɛmɛbaga, ne yɛrɛ karamɔgɔ Abudulayi Sise, karamɔgɔ Ibrahim Sise Gambi, n b'i fo k'i barika da. Foli bɛ di u ma, foli bɛ di An diyaɲɛbaw. karamɔgɔ taama bɛ Shana Sakɔ bi Gambi k'an ni sɔgɔma. Ne ma ɲinɛ Jara kɔ, ko Jara Jara kɔ. Ayi, Fatuma ka fo, ne ma ɲinɛ Ayisatu kɔ, Ayisatu. Ka Hama Diko fo k'a barika da Kucala hɛrɛma kɔnɔ. Hama, i ni sɔgɔma. Ko ɲuman dɔ siɲɛ kaw de ye lajɛ. Lasana Danbɛlɛ fɔ n ye yanni an ka ɲɔgɔn ye. Nin ye i ka foli Jara fɛ, n'Ala ye dɔ wɛrɛ jira n na, Ala k'an bɛn. Lasana Danbɛlɛ, i kanubaw n'i dɛmɛbaw, foli ni barikada kɛ u ye. Tata Sila bɛ Gabɔn k'an ni sɔgɔma. An ka taa. Bɛnkɛ Sangare, an b'an kanubaw n'an lamɛnbaw fo k'u barika da, an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ. Fɔli tɛ kɛ maanigila, an ka taa. Hayidaraba. Nin fana ye folibara kura kura kuranin de ye Bɛnkɛ Sangare. Marikala ni a lamini fulaw, aw ni sɔgɔma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan fulaw, aw ni sɔgɔma. Bajalo mankan filɛ. Ya Habibi ya Allah. Ne kanubaga ani n dɛmɛbaga ani n dɛmɛbaga ani n dɛmɛbaga Marigule Keyita, a bɛ dugu jumɛn na? Angola. Marigule Keyita, ɲinɛ min b'i bolo, Ala k'o ɲɔgɔnna tan d'i ma yanni san wɛrɛ cɛ. Ala k'o kɛ sirifɛ hamala kosɔn. Ya Allah. Ya Allah. Gurupu fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, kalandenw ani kanubaw, Ala ka n'aw jidi yanni san wɛrɛ cɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Marigule Keyita, bariki ye. Fatumata Senpara, Marigule Keyita fo n ye Angola k'a barika Marigule Keyita ye. Mariam Hayidara, Ameriki kalandenw ni kanubaw fo n ye, i ka dugawu kɛ ne fa ye, n'o ye Marigule k'a Keyita. Mamina Madu, dugawu kɛ Marigule k'a Keyita. Ne y'o de fɔ Bɛnkɛ Sangare, kalanden minnu bɛ zawiya kɔnɔ n'u bɛ ɲɔgɔn kɔniya, mun y'aw se ɲɔgɔn ma? Marigule Keyita, kalanden minnu bɛ zawiya kɔnɔ n'u datigɛlen don ɲɔgɔn na, dalilu jumɛn b'u bolo? Abulayi Sise bɛ kuma. Ne baden ni ne sinji, ne ba Tako Sidibe, n b'i ɲininka, Bala Sidibe den, n b'i ɲininka, kalanden minnu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, u ka dalilu ye jumɛn ye? Kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn kɔniya la, u ka dalilu ye jumɛn ye? Kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ la, u ka dalilu ye jumɛn ye? An karamɔgɔ, an n'an fa, an n'an ka sababu, Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ye mun fɔ kalanden masinaw ye? Kalanden minnu bɛ duloki bɔ k'a da ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bugɔ, Bɛnkɛ Sangare, Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ye mun de f'olu kan? Ne badenmuso Asan Jane, Faransi kalandenw ani kanubaw ɲininka n ye. Manden solo, Faransi kalandenw ni kanubaw ɲininka n ye. Kalanden minnu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, u ka dalu ye min ye, u k'a fɔ Abulayi Sise ye. Kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ majilisikɛyɔrɔ la ka ɲɔgɔn neni, u ka dalu ye jumɛn, u k'a fɔ n ye. Ya Karimu ya Allah Ya Salamu ya Allah Asan ni Magan, n b'i fo ka Faransi kalandenw bɛɛ fo i tɔgɔ la. Kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn kɔniya la, yala u ka dalu